Musa ye Desanburu kalo tile 26 san 2024 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna État-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn tɛnɛndon Desanburu kalo tile 23 san 2024 kɔnɔna na wa yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛli bolila maa dɔ kan maa min ni ale yɛrɛ kɔni ladɔnnen no ni bagan feere o yɛrɛ kɔni nka a yirala k'a fɔ ni ma ko fɔtan ale yɛrɛ kɔni sigana o yɛrɛ kɔni kɛlen no ale la ka sababuya kɛ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ ka baara o yɛrɛ kɔni kɛ ni binganni wale tigilamɔgɔ ye Labɛnzanga ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo région na. Lakana tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna na État-major général a tilala ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni ra an ka kɛlɛkɛcɛ u ka sanfɛ wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali marabolo la kilomɛtiri 5 ɲɔgɔn kɔ ni a marabolo bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Taladak a yirala k'a fɔ u bɔla ka sanfɛ wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to banbagaciw n'u kun kɛlen no ka jami yɛrɛ kɔni boloda ka o yɛrɛ kɔni bɔ a ma. État-major général des armées a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma u ka wulikajɔ in na ka tila tuguni ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni lase duguden bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka buna adamadenw ani k'u bololafɛnw lakisi. Ka sanga ni AES jɛkulu ni ale ye cɛnjɛgɛ jamana 3 ye Mali, Burkina ale ni Niger olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni minisiri dɔ kan ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ka se an ka faba ale kɔnɔna na nin dɔgɔkun in na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni sigi kun min kama sa o de ye ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ ka kumakan kelen ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin ni passeport min ni o yɛrɛ kɔni kan ka dilan ni jamana 3 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ja min ni a kan ka sigi kan u yɛrɛ kɔni bɛna bɛnkan kelen ta ka ɲɛsin ale ma. Kari tɛmɛnen a yirala k'a fɔ maliyɛnden maa 6 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni kun bɛna bɔnɛ u ni na ka sababuya kɛ bato dafiri ale yɛrɛ kɔni Moritani ale jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ni maa 6 ninnu olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ka u kun da fɛn min yɛrɛ kɔni Europe jamana ye an bɛ Ala deli halisa Ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma. A yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni Conseil national de la jeunesse du Mali CNJ ale yɛrɛ kɔni gɛrɛsɛgɛla ɲɛma kurala ni ale bɛ wele ko Sori Ibrahim Sise kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ Sori Ibrahim Sise a kan ka san 3 o yɛrɛ kɔni ɲɛmaya o yɛrɛ kɔni kɛ sifinnakaw u ka nin jɛkulu kofɔta in kɔnɔna na. An bɛ taa Yuwaru kɔ olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jizo ye o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to so caman o yɛrɛ kɔni binna Yuwaru ale marabolo kɔnɔna na maa min ni ale bɛ Tɔnbuktu o yɛrɛ kɔni jiko ɲɛnɛbɔli kɛ a bɔla ka kunnafoniya ta ka a ɲɛsin Yuwaru ale marabolo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ bɛnnen no u ka badabolo ma ale n'u ka kɔdabolo a yɛrɛ kɔni wele buluma walasa u bɛ se ka nin yɔrɔ kofɔta in ka u majanya la cogoya min na ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔta in a yɛrɛ kɔni gɛrɛgɛrɛ tan tɛ. An bɛ taa vacances kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Dɛnbali a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na tɛnɛndon Desanburu kalo tile 23 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye musolaka dɔ ye ni ale si bɛ taa san 19 la n'a furulen no cɛ ma cɛ min ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 22 ɲɔgɔn kɔ la o y'a yira k'a fɔ nin musolaka in ale yɛrɛ kɔni bɔla ka cɛ bɔnɛ ani na ka sababuya kɛ o y'a yira k'a fɔ nin musolaka in a yɛrɛ kɔni furu min ni o yɛrɛ kɔni ma kɛ a fɛla ye u tilalen kɔfɛ tuguni k'a yira o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala k'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni donna furu in na ko furu in kɔni kɔfɛ ko musolaka in ka a yɛrɛ kɔni fariyala kosɛbɛ ko o yɛrɛ de bɛ sɔn ka kɛ sababu ye k'a to ko a ye a cɛ faga. Ka sanga ni faba ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ni san ale yɛrɛ kɔni bɛ surunya yɛlɛmali waati ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale o yɛrɛ kɔni bɛ caya kosɛbɛ an ka faba kɔnɔna na an bɛ taa an ka faba ale sigida la min ni ale bɛ wele ko Korofina a yirala k'a fɔ Korofina ale lakana tigilamɔgɔ olu ka wulikajɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commissariat de police olu ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u bɔla ko u tigɛ da cɛla ka maa 3 o yɛrɛ kɔni kan maa 3 min ni sigana o yɛrɛ kɔni kɛlen no olu la kosɛbɛ
Wa yira k'a fɔ ni maa saba ninnu u yɛrɛ kɔni ye tigɛ da k'o ka desanburu kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na. Wa yira k'a fɔ ni maa saba ninnu u yɛrɛ kɔni u sɔrɔ ni Jakarta den saba o yɛrɛ kɔni kun bolo. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye maramafɛnw ye o yɛrɛ fɛnɛ kɔni caman kun bolo. I n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bololamarifa o y'a yira k'a fɔ o den saba kun bolo ale ni ɲɛnaminimafɛn caman. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye u yɛrɛ kɔni bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i hakili to yɛrɛ la. Nga ni e maa ni i yɛrɛ fɛn nga u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ni e maa ni i minɛna ni bingani wale ninnu yɛrɛ kɔni na ɲangini caman o yɛrɛ kɔni bɛ se ka da i kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire a yirala k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara ale bɔla ka kunnafoniya dɔ o yɛrɛ kɔni bila tarata don kunnafoniya minnu kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛna a kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni nɔfɛ san 2025 la min yɛrɛ kɔni o kan ka kɛ a takun 4nan ye. Wa yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire jamana o yɛrɛ kɔni mara a bɛ san 15 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Azerbaïdjan a yirala k'a fɔ Azerbaïdjan ale avion dɔ yɛrɛ kɔni bɔla ka bin arabadon min yɛrɛ kɔni ni a bɔla ka bin Kazakhstan ale yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ avion yɛrɛ kɔni binnen ko avion yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 67 ɲɔgɔn kɔ o de kun b'a kɔnɔ. Nka kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni maa 14 ɲɔgɔn kɔ ye ko olu yɛrɛ kɔni bɔla minnu yɛrɛ kɔni ni olu balolen don. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan